k'u wele sɔgɔmaden na centre ni quarante la sabula a bɛ tile saba bɔ ji baji ani banifin ji k'o fara sanji ji kan o de b'a la ka tiɲɛni kɛ an ka san dugu kɔnɔna na bi surtout an ka quartier dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko farakolo awa ka don dabani ni centre D la sɔgɔmaden na an bɔra comité de gestion de crise de catastrophe la donc maintenant Médine yɛrɛ fana o menacelen don ani san maloforo min ni san bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ye maloforo min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko plaine sabula ji donna i ka dɔn k'a fɔ an ka san o yɔrɔw la bon n'an ye jateminɛ kɛ ɲinan yɛrɛ sanji milimètre i b'a sɔrɔ centimètre 752 o de bɛ bɛlɛn tiɲɛ bi o dun kɛra 22 septembre 2024 bon o tɛ bi donnew la o tɛ sini donnew la donc n'i y'a jateminɛ ji hauteur yɛrɛ la baji de yɛlɛla san ka don Tineni ale ni banifin ye ɲɔgɔn sɔrɔ donc o ye digi kari maintenant ka don san dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana quartier min bɛ n'an b'a wele ko farakolo ani san plaine na an b'a fɔ ko maloforo plaine ouest na ale dirigelen bɛ Arpazo fɛ o tiɲɛni donna tiɲɛni b'a la ka don o la sisan bon n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min bɔra a ka siso kɔnɔ bi mɔgɔ 1337 o de bɔra u ka so kɔnɔ bi wa n'i y'a jateminɛ du min ni mɔgɔ b'a fɔ a du min n'a du binnen don du 134 ɔ n'i y'o jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔw kɔni jateminɛw la k'a fɔ ko kɔni a kɛra gɛlɛya bi an fɛ san tiɲɛni dama tɛmɛna yɛrɛ donc maintenant comité de crise sigilen bɛ sisan donc ko ka welewele da kɛ ka taa se sanka bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ Mali kɔfɛ i bɛ Bamakɔ ni se b'i ye i ka na dɛmɛ don sankaw ma ani préfet bɔra kuma la sisan ani madame le maire ani maire de Tineni ani maire de Somo ani maire de Baramadugu awa ani tɛnɛ maire olu bɛɛ lajɛlen bi yan ka nin tɔnsigiba in kɛ sɔgɔmaden na buwa ayiwa aba an bɛ fɛ ka min dɔn o de ala ka kasara aba a bɛ bila ala ka minɛn kɔnɔna la sabu an y'a ye waati dɔ tɛmɛna bamanciw ka bamanciya wale cayara kosɛbɛ fo ka taa se maa caman de kɔni bɔra u sigiyɔrɔ n'an ko minnu ma ko déplacé ayiwa k'u kun kɛ san kan o degun bɛ ayiwa ka tila ka na ji fana ka kasara fara o kan ayiwa aba san yɛrɛ bɛ cogo di bi ayiwa adamadenya taasira la san yɛrɛ bɛ cogo di maaninfinw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon an bɛ se ka min fɔ bi bi in na kabi nin ko in kɛra sabu i y'a fɔ cogo min na bakɔfɛla kɔni a ti bila a ti ta an ka bakɔfɛla hali sura bakɔfɛla gɛlɛya bɛ yen si gɛlɛya bɛ yen si yɛrɛ kasara min kɛra si tile 2 in na a ka bon an y'a kibaruya mɛn bon an ka dugu dɔ bɛ yen ko Nansabara o fana kasara min kɛra a kɔnɔ sura o fana ka bon kosɛbɛ donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔninfin ya sankaw kɔni b'a la ka mun bɔra u place la ni kɛlɛ kɛra sababu ye walima ni bamanciw ka ko kɛra u sababu ye olu bɛ san kɔnɔ bi sankaw b'a la k'u dɛmɛ ka dɛmɛ ta k'u ɲɛsin u ma ministère de la santé et du développement social k'o fara san gouvernorat ni san mairie kan ani baɲumankɛw i n'a fɔ CRS ni UNICEF awa olu kɔni ani Croix Rouge u b'a la ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ninnu ma bon a caman dun bɛ école de kɔnɔ bon hali déplacé min n'an b'a la fɔra sa min sanji donna mun fɛ farakolo kan a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ o sigiyɔrɔ la sabula ji b'a la ka na di donc ɲinan ji a ka bon météo mɔgɔw y'a fɔ hydraulique mɔgɔw y'a fɔ sisan réunion na k'a fɔ ji min b'a la a nali a fanga ka bon donc an famana nin ji ma kabi san 1967 milimètre min nana ɲina awa o ma na a ka ca ni san 60 ni kɔ ye sabula n'i y'a jateminɛ san 1967 1967 o kɛra milimètre 800 ani milimètre 18 ye voilà n'i y'o jateminɛ ka na bila bi la a degun bɛ san surtout yɛrɛ cri de cœur min bɛ bi a fɔra ko mɔgɔw ka investissement humain de kɛ bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan pour que san bɛ se ka sauver cogo min na quartier ninnu bɛ se ka sauver cogo min na an ka maloforo bɛ se ka sauver cogo min na parce que bɛlɛncɛn digi yɛrɛ a fɔra yɛrɛ ni TP mɔgɔw ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ bɛlɛncɛn digi vraiment mɔgɔ tɛ se ka bol'a kan
parce que a tiɲɛna yɛrɛ ko ka fo ka dɛmɛ don o la bi urgemment o kan ka kɛ bi yɛrɛ ni bi tɛmɛna digi ko gɛlɛya bi sɔrɔ a la Bɛlɛncɛ taamali a sira taamali gɛlɛya bi t'a la. Ayiwa Aba hakili la n k'i ka laseli mɛnna laseli kun ye min ye san ka den fɛn fɛn sigilen bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u ka dɔn k'a fɔ ko degun bɛ san bi bila ka suma tere ma ye joona joona maaw ka ŋaniya yira ka fara jamana ɲɛmaaw ka ŋaniya bolodalenw kan.